bi nɔgɔya ala ka bi diya ne balo bi an sigi kun ye mun ye jigitugu masa a ye hakilina dɔ ta an bɛna an da don o la ne y'a fɔ dɛ n ko ni perezan ɲɔgɔn mana diɲɛ kɔnɔ wa n'a tun mana mali tun tɛ jɔ n'a tun mana mali tun tɛ se ka danbe kɔnɔ bilahi Asimi hɔrɔnden muso ɲuman den a bɛ baara labɛn a ka bon hakili ma an bɛna an da don o la n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ an ye buntɛli da sema ka turɔdusiw kan kunu fana a ka bon hakili ma image bɛ n bolo an bɛna a bɛɛ yira o la an ye mɔgɔw faga i y'a faamuya b'a la an ye sema mɔgɔw ka turɔdusiw faga hali a tɛ ku TGV kɔnɔ n ye n kali ala la ala min ka bon n ka kalili ma u yɛrɛ bɛ k'u ka turɔdusiw su don an bɛna u image yira o la n'an bɛ taa an bɛ se tiɲɛ de tɔgɔ ye ko ala cɛ o cɛ ma marifa bila Asimi bi i kun ci k'i da fara a y'a fɔ dɛ ko marifaw san avion san avocali bɛ an b'a bɛɛ k'a la bi voilà n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ jigitugu minisiri Sogɛli ko k'ala Mayiga a kumana dɛ an bɛ Sogɛli fana kumakan k'a la n'an bɔra yen min ye Kasim Kino Jalo n'o ye CDR mɔgɔ dɔ ye aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama nafigi den don ale de bɛ turɔdusiw ka image partager ka Mali lagosi ka Côte d'Ivoire sankɔrɔ ta ka Faransi sankɔrɔ ta ka Mali lagosi o danga denkuntigi min tun bɛ WhatsApp groupe kɔnɔ i y'a faamuya b'a la n'a bɛ ka Mali buruja aw bɛɛ lajɛlen tun b'a kalama waati dɔ la a tununa a ko a taara ye kasobonba kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ ala ka dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kiti min ala ka nɔgɔya a y'u bɛɛ to yen u ka sa kaso la parce que dangadenw don mɔgɔ minnu ban'u yɛrɛ la u ɲɔgɔn dangaden tɛ diɲɛ kɔnɔ voilà an bɛ ale cancan n'an bɔra yen nɔ Musa Ag Atayɛri zonba kule ye Asimi n b'a ɲini fɛ ka Musa Ag Atayɛri gɛn ka bɔ fanga la ni mɔgɔ ye sonyɛni kɛ a man ka to mara kɔnɔ tuguni ni mɔgɔ ye sonyɛni kɛ foyi man ka kalifa a la tuguni a bɛ anw ka constitution kɔnɔ a b'an ka sariya kɔnɔ ni mɔgɔ ye jamana nafolo sonya i y'a faamuya b'a la hali bilakoro ka bɔgɔ man ka kalifa a la tuguni Musa Ag Atayɛri a y'a gɛn ka bɔ yen nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye n'a bɛ erreur kɛ nin t'a siɲɛ fila la n'a bɛ erreur kɛ ale de tun bɛ sigi TV5 ni fɛn na ka Mali buruja ale de ye fanga di sema mɔgɔ ma ale de ye fanga di turɔdusiw ma ka Mali ci an yafara ma o la a taara i y'a faamuya b'a la an y'a ta tuguni k'a da don faso baara la a taara 1,200,000 ni kɔ suɲɛ a ye nin gɛn ka bɔ fanga la bana jugu fɔra ye faga jugu ye an b'ale cancan n'an bɔra yen nɔ Siri fana bɛ ka Ameriki gɛn bi a ka bon hakili ma nin de ye an sigi kunba ye an b'a laban ni fasoden jugu ye k'olu cancan k'u kunna kala tigɛ ne balimaw yan'an ka don an sigi kun kɔnɔ an bɛ muso ɲumanw ka muso ɲuman fo Baculi muso kelen min taara wari ɲini jamana kɔ kan ka miliyari baden sɔrɔ ka tila ka n'a di fantanw ma ka tila ka na jamana jɔ n'a ye ka jamana lasanuya n'a ye Baculi an bɛ ɲɔgɔn bolo fo saya ni ɲɔgɔn caman tun bɛ Mali kɔnɔ sisan b'a sɔrɔ Mali jɛra ma c'est à dire hali soso i t'a ye Mali kɔnɔ ni Baculi ɲɔgɔn caman tun bɛ Mali kɔnɔ sisan b'a sɔrɔ i y'a faamuya b'a la Mali bɛɛ kɛra komi Tokyo Japon Mali bɛɛ kɛra komi Japon ni Baculi ɲɔgɔn caman tun bɛ Mali kɔnɔ sisan b'a sɔrɔ Mali kɛra komi Tokyo Japon jamana i b'a dɔn Japon de ka sanu ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan ani Baculi ɲɔgɔn saba sɔrɔla Mali kɔnɔ Mali bɛɛ kɛra komi Japon an b'a ɲini Asimi ninnu fɛ a ye muso in ta aw ka jɔyɔrɔ d'a ma a bɛ faso fɛ a bɛ ka fantanw ɲɛji cɛ a bɛ ka fantanw jigi tugu wɔrɔmuso ɲalen Baculi n'a sam ni tun mana fantanw tɛ lafiya ni tun mana Mali wuluwulu dingɛ a bɔgɔ tun tɛ bɔ quoi Baculi n'a sam i ka ɲumanya de kosɔn i tɔgɔ bɛ ka fɔ yan i ka fasoden ɲumanya de kosɔn i tɔgɔ bɛ ka bɔ anw da kɔnɔ i ka fantanw dɛmɛli de kosɔn an bɛ k'i majamu yan ni tun tɛ fasoden ɲuman ye i ni anw tɛ mais n'i kɛra faso fɛ anw bɛ k'i fɛ Baculi ɲani k'i dɔgɔmuso fo Binta aw bɛ baara labɛn a ka bon hakili ma président musow tɛmɛna yan o ye anw joli min ka anw faga k'an ka nafolo buruja Baculi an bɛ ɲɔgɔn bolo ne balimaw an sigi kunba o ye Asimi Goyita jigitugu masa a bɛ ka Mali segin a danbe kɔnɔ a ka bon hakili ma a kunu conseil des ministres o sigira tous les mercredis conseil des ministres o bɛ sigi Mali kɔnɔ Asimi b'a ka minisiri bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ fɔ o de ma ko conseil des ministres a bɛ sigi mercredi o mercredi a bɛ sigi a y'a ka minisiri bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a bɛɛ wele min ye baara min kɛ i ka na ɲɛfɔ i ye baara min kɛ i ka na n'a dalu ye o bɛ kɛ chaque mercredi a y'a ka minisiriw fara ɲɔgɔn kan a y'o ɲɔgɔn ye baara bɛ k'a kɛ bɛɛ bɛ k'i jɛniyɔrɔ fin kuma labanna ni min ye
le 22 septembre n'o y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ye i b'a dɔn san o san an b'a fɛti wariba de bɛ don a da fɛ Asimi ko ɲinan san ye k'a tɛ fɛti wari min bɛ don 22 septembre la k'a ka di victimes ma mɔgɔ minnu banana kɛlɛkɛyɔrɔ la mɔgɔ minnu fatura kɛlɛkɛyɔrɔ la i y'a faamuya b'a la mɔgɔ minnu déplacera ka bɔ kɔrɔn fɛ ko wari in ka fara ɲɔgɔn kan ko k'a di victimes ma k'a di mɔgɔ minnu tɔɲɔna mɔgɔ minnu jogina mɔgɔ minnu kɛra fantanw ye walima mɔgɔ minnu kɛra filiyatɔw ye 22 septembre wari min tun bɛ fara ɲɔgɔn kan ka fɛti kɛ n'a ye ko fɛti tɛ kɛ n'a ye k'a ka di fantanw ma Asimi bilahi n bɛ n kali ala la ala min ka bon n ka kali ma n'i tora nin sira kan i bɛ don arijinɛ kɔnɔ arijinɛ ka bon ni fɛn bɛɛ ye Asimi n'i tora nin sira in kan walahi maliyɛndenw bɛ sa i kɔ Asimi n'i tora nin sira in kan n'an y'i bila u b'a yira ko anw t'an fa de ye anw t'an ba de ye mais n'i ye tiɲɛ bila anw b'i bila dɛ président mana Mali kɔnɔ depuis ala ka anw da dugukolo sanfɛ an ma deli k'i ɲɔgɔn ye président mana min ka baara ɲɔgɔn kɛ a bɛ ala dɔn a bɛ kira dɔn a b'a faso fɛ a bɛ fantanw fɛ wari min tun bɛ kɛ ka 22 septembre fêter Asimi ko ɲina ko fêti tɛ yen k'a wari bɛ di victimes ma a wari bɛ di fantanw ma a wari bɛ di dɛsɛbagatɔw ma a wari bɛ kɛ ka jamana jɔ c'est ça la meilleure solution ni hakili ɲu ala Asimi don o don ka ca a bɛ ko kɛ i ma sigi ni min ye don o don a bɛ ko kɛ i y'a faamuya b'a la ko min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ diɲɛ kɔnɔ don o don a bɛ faso kunna wolo ka taa fɛ Asimi nin de la i tɔgɔ bɛ ka fɔ yan n'i tun ma yan t'i tɔgɔ fɔ parce que i t'an ka barama numéro dɔn an ma deli ka ɲɔgɔn ye mais i nalen ni bi cɛ Mali kunna wolola malidenw lafiyara i m'a ye ni mɔgɔ min ko k'a b'i kɛlɛ a tɛ se yan i bɛ ka fɛn fɛn kɛ ɲadimi de kɔnɔdimi tɛ cɛ o cɛ ko k'a bɛ Asimi kɛlɛ a bɛɛ malo la cɛ o cɛ banna Asimi na ala y'a bɛɛ halaki jigitugu masa to nin sira in kan nin de ye tiɲɛ ye nin de bɛ laban wa mɔgɔ bɛ k'i fɛ ka da nin de kan conseil des ministres sigira kunu san o san miliyari de tun bɛ ta i y'a faamuya b'a la ko 22 septembre an ka yɛrɛma hɔrɔnya miliyari bɛ ta ka gaspiller miliyari bɛ di politiciens ma i y'a faamuya k'u ka siraw furan ka jɛ fɛti de bɛna kɛ Bamakɔ wari min tun bɛ don a da fɛ surtout i bɛ ka tile walahi a miliyari hakɛ n'a fɔra i ye i bɛ t'i kun fɛ Asimi ko k'o banna pewu an ka sɔrɔsiw banana kɛlɛkɛyɔrɔ la an ka sɔrɔsiw fatura kɛlɛkɛyɔrɔ la u muso n'u denw wari in bɛ ta ka di olu de ma Asimi tellement que cɛ ko ka di ɲɛ kɔ i b'a fɔ ko min ka taa minɛ ka i y'a faamuya wala ka jeni ka ɲimi ni dun y'a minɛ ka jeni ka ɲimi o ye Mali ko bannen pewu n'ale ta tɛ ɲɛnabɔ jigitugu masa mon cœur ala jigitugu masa mon cœur a ye faso segin a danbe kɔnɔ tuguni ko don o don a bɛ baarabaw de kɛ don o don a bɛ Mali segin a danbe kɔnɔ Asimi ni ɲɔgɔn ma deli ka kɛ Mali histoire bɛɛ Modibo Keyita ma deli ka kɛ i y'a faamuya b'a la Musa ma deli ka kɛ ATT ma deli ka kɛ Alifa Umaru Konare o jugusago in kɔni tɛ IBK kɔni le plus nulard u den fɔlɔ Asimi bilahi ni mɔgɔ dɔ tun don a bɛ fɛti fisaya ni victimes ye ni mɔgɔ tun don a bɛ fɛti fisaya ni hadamadenw ye Asimi ko fɛti tɛ kɛ Mali kɔnɔ tuguni 22 septembre an y'a fêté an m'a fêté bɛɛ b'a dɔn k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya taara le 22 septembre bɛɛ b'a dɔn ko baara kɛra le 22 septembre bɛɛ b'a dɔn ko yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ ma ta sa kuma don le 22 septembre i y'a faamuya b'a la yɛrɛma hɔrɔnya taara sisan de sisan Asimi tile la o de ye i y'a faamuya b'a la yɛrɛma hɔrɔnya ta waati ye sinon min bɛ k'a fɔ an b'an yɛrɛ ta an tun t'an yɛrɛ bolo an ta tun t'an yɛrɛ sisan de an ka yɛrɛma hɔrɔnya bɛ ka sɔrɔ Asimi tile la an bɛna fɛɛrɛ kɛ ka 22 septembre k'o bila poubelle kɔnɔ Asimi nalen i y'a faamuya b'a la an bɛ date wɛrɛ de ta ka don wɛrɛ fɛn kɛ le 22 walima an b'o ɲɔgɔnna de modifier Asimi tile la tubabuw gɛnna Asimi tile la zon taara kaso la Asimi tile la avion sanna Asimi tile la Mali bonyana ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan o de ye yɛrɛma hɔrɔnya ye mais kunu mun tun bɛ papaga bi de yɛrɛma hɔrɔnya bɛ Mali kɔnɔ bi do Mali bonyana bi do an ka sɔrɔsiw bɛ condition kɔnɔ Asimi on ensemble mon président min ɲɔgɔn ma na diɲɛ kɔnɔ bilahi ala denmisɛnnin fitinin san 30 ni kɔ danbe b'a la a t'a fa fɔlɔw na hɔrɔnya b'a la
a t'a fa fɔlɔ président min y'a faamuya la mago tɛ jamana wari la président min mago tɛ voyage ba la président min bɛ bana Mali kɔnɔ ka tila ka furakɛ Mali kɔnɔ ala o de la cɛ in ko ka di ne ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan ni ala bɔra la ni kira bɔra la ni ne yɛrɛ wolofa bɔra la ni woloba bɔra la mɔgɔ min ko ka di n ye o ye Asimi de ka tɛmɛ u ya fɛn bɛɛ kan n ye min ninnu fɔ ala kɛra n fa ni n ba n'olu bɔra la Asimi de dalen b'olu ka kanu yɔrɔ la jigitugu masa n'i tora nin sira in kan i bɛ don alijinɛ kɔnɔ n'i tora nin sira in kan i bɛ jama sɔrɔ fan bɛɛ fɛ n'i tora nin sira in kan lafiya bɛ yen n'i tora nin sira in kan bilahi foyi tɛ se i la wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ conseil des ministres sigira kunu a ko 22 septembre k'a tɛ yen wari min bɛ don a da fɛ a bɛ di fantanw ma wari min bɛ don a da fɛ a bɛ di banabagatɔw ma wari min bɛ don a da fɛ a bɛ kɛ ka Mali jɔ a bɛ kɛ ka kɛlɛkɛminɛn san président min ɲɔgɔn mana diɲɛ kɔnɔ an ka foli bɛ wa an bɛ ɲɔgɔn bolo ni tun ma na a tɛ ɲɛnabɔ ni tun ma na a tɛ jɔ ni tun ma na Mali tɛ bonya ni tun ma na Mali tɛ se ka danbe kɔnɔ Asimi Goïta Bika Patoa on est ensemble ne balimaw an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa Sema ka turadusiw la an y'u kun ci bɛɛ k'u da fara k'u bata sauter u taara k'u bɛ taa labɛn sabati tuguni dugu dɔ bɛ yen nɔ ko mun yɛrɛ ko comment ça s'appelle Alimuntara ko Alimuntara u taara ɲɔgɔn dalajɛ yen nɔ k'u bɛ segin ko ka taa an ka sɔrɔdaso attaquer ne y'a fɔ turadusiw ye ko dimi tɛ don Mali la tuguni Asimi kɛlɛkɛminɛn bɛɛ san a kama i y'a faamuya wala Asimi sigilen bɛ Kuluba a ɲɛ bɛ Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen na Modibo Kɔnɛ sigilen bɛ Essaye la a ɲɛ bɛ Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen na hali ni dumɔgɔ bɛ sigi i y'a faamuya bala comment ça s'appelle misi de kɔ la Modibo Kɔnɛ ɲɛ b'a la hali ni basa bɛ don wo de kɔnɔ walima ni basa bɛ yɛlɛ yiri sanfɛ Modibo Kɔnɛ ɲɛ b'a la foyi tɛ se ka Mali sɔrɔ bi ne y'a fɔ aw ye kɛlɛ in bilahi a da tɛ jɛ aw la an ye kafiri ninnu k'u kun ci k'u da fara bɛɛ depuis o y'an ka baton attaqué an ka sɔrɔdasiw u y'a faamuya bala u ye kodaw kan a ka bon hakili ma u taara tuguni k'u bɛ taa ɲɔgɔn dalajɛ ko kana anw ka mɔgɔw attaqué nka cɛ Dɔrɔn y'i to sanfɛ i y'a faamuya bala k'u bɛɛ photo ta ka ci bila Modibo Kɔnɛ ma ka ci bila Asimi ma a ye na yan fɛ o filɛ yan fɛ a ye na yan fɛ o filɛ nin ye ɲɔgɔn dalajɛ la an ka sɔrɔdasiw taara jɔ o kun na an ka cɛ ka bɔmu jugu kan k'u bɛɛ faga a dalu filɛ wa an b'a ɲini an ka sɔrɔdasiw fɛ a ye to ka fili mɛn dɛ parce que maliyɛn dalen tɛ hali ala la n kan tɛ maliyɛn bɛɛ ma dɛ mɔgɔ ɲuman bɛ yen CDR mɔgɔ ninnu olu tun bɛ burukɛ Mali ta an tɛ su ye an tɛ image ye a bɛ fagali fɛn fɛn kɛ sa a y'a bɛɛ filmer o de ye preuve ye o de b'a to ni maliyɛnw bɛ sɔn ne balimaw a y'a lajɛ dɛ o ye mɔgɔ faga a tɛ ku TGV kɔnɔ o ye terroriste faga a tɛ ku TGV kɔnɔ wa an b'a ɲini an ka sɔrɔdasiw fɛ hali bi a ye wuli k'u ɲini o bɛ yɔrɔ la a y'u bɛɛ kun ci k'u dafara a caman bɛ ne yɛrɛ fa ka dugu la Bagunu a baden bɛ hali kuncili t'a ban Bagunu ɲ'a mɛn terroriste min bɛ a tɛ ku TGV kɔnɔ o bɛ yɔrɔ la an b'a ɲini an ka sɔrɔdasiw fɛ k'u ka samara don i y'a faamuya b'a la ka Mali fan bɛɛ larawi terroriste fɛn fɛn bɛ k'a bɛɛ kun ci k'a bɛɛ dafara n'o kɛra an bɛ lafiya sisan a bila an t'a bila tasuma kami o de ma da i tɛgɛ kɔnɔ a bila an t'a bila i ni filan de bɛ ɲɔgɔn na bilahi an bɛ koda aw ka garankɛ ma min da bagolo kan kafiri ala jugu mɔgɔ nɔgɔlenw mɔgɔ minnu tɛ ala dɔn u tɛ kira dɔn ka marifa ta ka n'u jɔ ni u nɛnbaraba n'u dabaraba ye ko Alahu akibaru Alahu akibaru marifa b'e bolo e bɛ k'i balimaw faga ala y'o fɔ wa Alahu akibaru i y'a faamuya b'a la e bɛ ka bin musow kan k'u violer Alahu akibaru e bɛ ka taa wali nafolow suɲɛ Alahu akibaru i y'a faamuya b'a la e bɛ ka mɔgɔw faga silamɛya ye nin fɔ wa n'o kafiri denw don o tɛ ala dɔn o tɛ kira dɔn o ye ala tɔgɔ ta k'o kɛ masigi de ka ala tɔgɔ ta k'o kɛ silamɛ ka sɔrɔ u t'a hali kɔ ko u ɲɔgɔn mɔgɔ nɔgɔlen den tɛ diɲɛ kɔnɔ hali o don an ye min ninnu faga an ka cɛ dɔ taara k'a bɛ to fili ma a ma se ka gɛrɛ o la kasabu la hali bakɔrɔnin e bɛ silamɛya fɔ jɔn ye va te faire foutre an b'aw bɛɛ kun ci k'aw bɛɛ dafara Asimi de bɛ yen Modibo Kɔnɛ de bɛ yen an ye fagali daw kan kunu bilahi a ka bon hakili ma bɛɛ de ta tɛmɛnen kɔfɛ Kudasi ni ta tɛmɛnen kɔfɛ kunu fana an ye ko da u kan garankɛ ma min da bakolo kan preuve filɛ dɛ ne balimaw a y'a lajɛ u yɛrɛ bɛ ka ɲɔgɔn su don caméra bɛ sanfɛ a bɛ k'u filmer o ɲɛ t'an na nka cɛ
billahi drone nu be ko meleke de obi no fe nyatu la har ne sigoro na sa meleke be numan bolo fa ben kini bolo fe me nyatu la drone nu be trozu no fe ko meleke be hadama de no fe chugumina billahi trozu be don ka bo fen fe na nyabula anyu bunte ku kunchuku dafara u rebe ka nyogon sudu nga chobe ka dinge sen ya famia ka mugo ta mugo duru mugo woro mugo nu ko bla kono nga che anyabula au hine bana de au la je ala je regardez ne belle journée ala je bisaba bina nan bidu be ka dinge badi sen ka be la makono yi abe san fanya bula me ko fule me kuna kana nambeta ambese tinya de toreko ala ka barka do asimina asime ni mfo domina turo sutu ngangu nyayele ay ni lamere asime ni mfo domina turo sutu ngangu bomosidi asimi kumana domina turo sutu nganga marfa bla meni danga be mogo ko ibiti redi faga bagama anyu be kunci ko almuntras nin dugu ina tora fara nyogo ka ko be na mali attaquer tuguni ko be na berka e récupérer anye fagali du ka billah ka bo hakilima sumi bonen be billah har ate ku TGV kono drone kelen et comment ça s'appelle avion kelen sukoy kelen kata ku benya mogo tentike aye assimila mede aye ni fo depuis anawati les avions de chasse de type Su-25 L-39 Albatros les hélicoptères de combat de type Mi-35 Mi-24 Mi-8 Mi-111 et un avion de transport multirôle de type Casa C-295 pour renforcer les capacités aériennes et aéromobiles. Nous avons également acquis des radars de surveillance, des moyens de défense sol-air et des drones de type Bayraktar TPD pour davantage renforcer les capacités de l'armée de l'air. Tugo masala aye nimfo turo su kanga sake utunganga sumi depuis ndo parce qu'elle est au kumalanga lumfo akwa radar bambulo kabe mo nganyai ko avion munu bambulu ko tete me fenade ay ni betre me depuis kunu me danga to nu si banende nunu hotel la delikame anga simika video were lame ala me de lana ndale mi muna anga jamana teke batema strabli nakari mo me be doni munga da be go nakti sram wala be dabla sabula daga mo ma be jamana nyango a jagol ndat ki kan aka jamana tirintugu marabagaw aku labbe matu saka jamana do la kanan tugo mena afana fana mi anga jamana tinake sama sugoi ko munga di voilà aw yɛrɛ tulo b'a la n'a y'a fɔ dɔrɔn a b'a kɛ n'a y'a fɔ dɔrɔn a b'a bɔ a sira fɛ ale tɛ kuma kun fɛ wa a tɛ kuma waati bɛɛ a tɛ kuma bɛɛ fɛ an ka jamana ko a tɛ kɛ batɛmɛ sira ye tuguni molobaliya ko tɛ kɛ an na tuguni dimi tɛ don an na tuguni nin don sibanen den ninnu tun kan ka kɛlɛ jigi so u tun kan k'u bɔnmɔsi di u tun kan ka taa u ka saga gɛn n'u ka misi gɛn walima u tun kan ka taa tunga la mɛ ni mɔgɔ si banna i bɛ t'i yɛrɛ bila terrain ɲɛ a b'i bo tigɛ ni mɔgɔ si banna i bɛ t'i yɛrɛ di fagabaga ma ni mɔgɔ ta tiɲɛna i y'a faamuya b'a la i bɛ tasuma ye ka don tasuma kɔnɔ sinon Asimi ye nin fɔ don min na u tun kan ka taa tunga la mɛ danga de b'u kɔ an b'u bɛɛ faga bilayi tɔrɔsi fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ a bɛɛ bɛ faga an ɲɛ b'a bɛɛ la wa an wulila bɛɛ kama wa an b'a bɛɛ si kɛnɛden tigɛ ala ka barika don Asimi na
ambe teme ka boyno ambe na jigitugo ministry ay sogal fana la mede kuna ay kuma mi priorité pour nous, c'est la guerre contre le terrorisme. Parce qu'on a fait 30 ans, ce cancer-là a gagné notre pays et a gagné les autres pays africains. Parce qu'il y avait des complicités où on pense que c'est l'argent et la palabre qui règlent. Or, il y a des gens qui vivent de la crise. Ils ne veulent pas que ça finisse. On a dit qu'il faut mettre fin à ça. Ouais. Et nous nous sommes engagés à équiper l'armée. Récemment, quand nous avons pris le camp de Ber, jusqu'à présent, il y en a qui jurent que nous allons le regretter. Que nous ne prendrons pas les autres camps. Tessalit, Aguelhop, Kidal, Menaka. On va les prendre, Inch'Allah. Ça va continuer comme ça. Notre pays ne va pas céder. Les bases de Tessalit, d'Aguelhop, de Kidal, nous allons les prendre. Notre armée a besoin d'être soutenue, d'être comprise. La région de Sikasso, comme les autres régions, s'inscrit dans une... Kidalu teselito kan fe bambulo kan ba bemine e wa bebe kanta mali territoire a bela jelembe kanta mali te tla ba te tla sini a sebenye a mina bambulo a cheu bambulo a dusu ba an kono sogol ko kan fe ba bemine todo e wa todo si fe ni ma kele blambi kunchigi da fara jigi tugu ministry départ na do ayini fode konya me jamana remedo konya me jamana kele ke minando départ ma ke ministry ko nambe fe malika jo anga wordo kele ke minana anga so bla condition kono Asimi abo asira fe akumana kunu de ako kanu be mine toto ako tunazu tumbulo kwa be klonge de la me ko bi ku be ka yede o be ka daluye ala ka barka de la sogel ambe teme ka bueno ambe na comment s'appelle Moussa Ag Atayer balontana ka ministre koro bibina akera tungaranko ka ministre ye Asimi aye nin ko c'est-à-dire que mɔgɔ minnu bɛ kɛnɛ kɔnɔ a ye nin kolonkolon a ka lase Asimi ma mɔgɔ minnu bɛ yan a ye nin yɔrɔnin tigɛ k'a lase Asimi ma joli tɛ suma nɛn kan ne balimaw Moussa Ag Atayer a video bɛ yen nkalon foyi tɛ ka da la yan i y'a faamuya min ye o y'o ye anw tɛ mɔgɔ dɛmɛ wari kama anw tɛ mais an tɛ nkalon da mɔgɔ la o Moussa Ag Atayer ale de tun ye Sema mɔgɔ ka porte parole ye ka barka do Sema la Moussa Ag Atayer do ka wari minɛ français la ka taa di Sema mɔgɔ ma ka Mali ci Moussa Ag Atayer an yafara ma o la ka taa bila ministeriya la a tilara ka $200,000 ni kɔ k'o suɲɛ ye an y'a minɛ ka taa can a ye wari lasegin a nɔ la ne bɛ min ɲini Asimi fɛ kana nin to fanga kɔnɔ tuguni zo man ka to fanga la zo man ka kɛ ministre ye n'i ye faso nafolo buruja i kan ka taa kaso de la i place kan ka i kaso de la e da man ka don jamana ko foyi de la hali bilakoro ka bugo man ka kalifa i la nin de ye tiɲɛ ye wa nin de kan ka kɛ fana mɔgɔ minnu b'u t'u sigi mɔgɔw bɛ ka dɔ fɔ Musa ma dɛ Asimi kana Musa bɔ i kɛrɛfɛ dɛ e m'a faamuya e ka dɔn ta de ka dɔgɔ bilahi ni mɔgɔ ye faso nafolo suɲa bɛɛ jɛ nafolo i kan ka taa kaso de la i kan ka bɔ fanga la k'i bila kaso la nin de ye tiɲɛ ye wa nin de kan ka kɛ fana nin de ye tiɲɛ ye nin de kan ka kɛ an b'a ɲini jigitugu masa fɛ Asimi Koyita bɛ n ka video bɛɛ lamɛn n'i bɛ fɛ maliyɛnw ka danaya wɛrɛ ta ka da i kan Moussa Ag Atayer a y'a gɛn ka bɔ ministeriya la k'a minɛ ka don kaso la bana jugu fura ye fura jugu ye a ye faso nafolo suɲa $200,000 ni kɔ balontannaw ka prime a y'a détourné an ka pôle économique y'a wele ka taa can a ye wari in lasegin a nɔ la hali n'a ye wari lasegin a nɔ la tɔgɔ t'a la ni zon tɛ wari in suɲɛna don min na a ye kɔlɔlɔ min lase an ka balontannaw ma ala kelen de b'a da dɔn wari in suɲɛna don min na a ye Mali lasegin kɔfɛ ni san 100 retard de $1,200,000 a bɛ ji di baguni bɛɛ ma $1,200,000 a bɛ dumuni di baguni bɛɛ ma $1,200,000 a bɛ sira di baguni ma Moussa Ag Atayer tɔgɔ t'a la bi kabila la ni zon tɛ tɔgɔ t'a la bi kabila la ni fasoden jugu tɛ Asimi wallahi nettoyage kɛ il faut nettoyer a bɔ fanga la gɛn ka bɔ a bila kɛnɛ ma ninnu de y'an faso ci ninnu de y'an balimaw faga ninnu de y'an ka jamana ji ninnu de tun bɛ k'an ka jamana tilali ko ka sigi sen kan ka Mali tila fila ye Moussa Ag Atayer
n'i y'a nin bɔ a la tɔ bɛ to fitinin ye dɛ mɔgɔ fɛn fɛn bɛ ka faga bi Musa ka jugu n'a bɛɛ ye Musa de y'olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Musa de y'a to ni ninnu ye fanga sɔrɔ Musa de y'a to ni ninnu y'an balimaw faga Musa Ag Atayer Assimi a gɛn ka bɔ yen ne ye nin fɔ dɔw bɛ n'u sigi mɔgɔ transition dɛmɛbagaw bɛ k'a fɔ Musa ka bɔ yen Musa kan ka bɔ yen kɛ n ka cɛ n'i ye sonyɛni kɛ tɔgɔ jumɛn b'i la k'an ka yafa ɲɔgɔn ma ni e ka nafolo tun sonyɛ ne bɛ yafa zo ma ni e ka nafolo tun sonyɛ ne bɛ yafa zo ma n ko maliyɛnw tɛ tiɲɛ de fɛ quoi an ka bɔ mɔgɔ ko in de kɔnɔ n'an bɔra mɔgɔ ko kɔnɔ jamana bɛ jɔ mais n'an y'a kɛ mɔgɔ ko ye a tɛ passé dɛ k'a fɔ e teri ye tuaregu ye e teri ye tamasekiw ye ko ko dɔw kana f'u ma ni min ye tiɲɛni kɛ a bɛ fɔ bi a bɛ fɔ sini Assimi a gɛn ka bɔ i kɛrɛfɛ kafiri don jamana cila don fasoden jugu don terroriste don Musa Ag Atayer race balayera du l'homme tranquille depuis Paris a gɛn ka bɔ fanga la nin de y'a solution ye n'i ye sonyɛni kɛ foyi man ka kalifa e la tuguni danbe kɛnɛ kan n'i ye jamana nafolo buruja e da man ka don jamana ko foyi de la tuguni e kan ka taa kaso de la kuma fa na ba filɛ nin de ye tiɲɛ ye nin fana de kan ka kɛ ani min taara k'i bɛ taa kuma bana mini walima ka taa kɛ mɔgɔ ko ye o y'i kungo i bolo ye anw tɛ mɔgɔ kɔ an b'an faso de kɔ anw tɛ mɔgɔ kɔ an bɛ ala de kɔ anw tɛ mɔgɔ kɔ an bɛ tiɲɛ de kɔ Musa ma ɲi bi a ma ɲi sini Musa ye joli min bɔ Mali kɔnɔ Musa ye fagali min da maliyɛnw kan Musa ye molobaliya min ta k'a da Mali kan a tɛ ku TGV kɔnɔ a ye nin gɛn ka bɔ fanga la kafiri don ala jugu don bɔnɛma wolo de wa subagaden don i y'an balimaw faga an yafari ma ko an mago bɛ bɛn na i nana don ministeriya la ja a bɛ fɛ k'an ka nafolo bɛɛ fana suɲa 200,000 ni kɔ ne ko an k'a to yen Assimi kana bɛɛ gɛn kana bɛɛ kɛlɛ a y'a bɔ yen a y'a gɛn ka bɔ yen zon don zon man ka to fanga la zon man ka kɛ ministre ye il faut les mettre dehors sans voler a y'a bila kɛnɛ ma dɛ kuma fɔ an na mɔgɔ fɛn fɛn b'a la Assimi Malien joli bɛ yen comment ça s'appelle 24 millions d'habitants 24 millions d'habitants Musa ye mun ye Mali kɔnɔ Musa ye k'i ye Malien mɔgɔ million 20 ni kɔ Musa ye mun ye Mali kɔnɔ foyi Malien den caman bɛ danbe b'u la o ka fisa ni Musa ye siɲɛ 1000 Assimi wallahi billahi i bɛ ka c'est que kana place zo ma tuguni quoi a bɛ nettoyer sente kɔnɔ petite patata a bɛ bɔ yen i ka halaladenw ta i k'o bila jamana kɔnɔ mɔgɔw bɛ yen bi o bɛ faso fɛ ka tɛmɛ e yɛrɛ kan mɔgɔw bɛ yen bi ne yɛrɛ b'u dɔn n'i ye place kalifa o la bilahi o b'a ɲɛnabɔ Ibusi bɛ yen nɔ comment ça s'appelle Ibusi bɛ yen nɔ n ka danayaba de b'a kan Ibusi mɔgɔ ɲɛnamaba don a caman de bɛ yen ni danbe b'u la ka fara ne yɛrɛ kan hali ne yɛrɛ bɛ se ka ne yɛrɛ ta Assimi i bɛ se ka ne yɛrɛ ta k'an bila yen sabu que i mana ne bila place fɛn fɛn na a b'a ɲɛnabɔ n'i ye Ibusi bila place fɛn fɛn na a b'a jɔ Jason bila place fɛn fɛn na a b'a ɲɛnabɔ maliden ɲuman baden de bɛ yen n'i y'u ta bi k'u bila jusqu'à mete Abdoulaye Samakɛ ninnu bilahi mɔgɔ bɛ yen nɔ i y'a faamuya b'a la o bɛ ala dɔ o bɛ kira dɔ o b'u faso fɛ n'i y'olu ta bi ka fara i yɛrɛ kan walahi Mali bɛ jɔ Musa bɔ a place la hɔrɔn tɛ danbe t'a la fasoden ɲuman tɛ fasoden jugu ala jugu kafiri maafiri a video bɛ yen n b'a ɲini ka na jouer yan sini ni sera ka video walima n'a video bɛ mɔgɔ min bolo a y'a ci ma Musa Ag Atayer waati min na a sigilen bɛ France 24 sanfɛ a sigilen bɛ TV5 la ko n'ale ma dɛsɛ ko Mali bɛ tila de n'ale ma dɛsɛ k'u b'u ka indépendance ta ko n'ale ma dɛsɛ k'u b'u ka passeport dilan ko n'ale ma dɛsɛ k'u b'u ka wari dilan mɔgɔ hakɛ fɛn fɛn filɛ jahadu kɔnɔ sisan Musa de y'a bɛɛ bila jahadu kɔnɔ mɔgɔ hakɛ fɛn fɛn bɛ ka maliyɛnw faga bi Musa de kɛra sababu ye ka fanga don o la Musa Ag Atayer a gɛn ka bɔ fanga la a gɛn ka bɔ ministère la a minɛ i ka don kaso la Assimi nin dɔrɔn de y'a solution ye kuma fɔ an n'a ba filɛ an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛna Kasum Kino Jalo CDR mɔgɔ don Kasum Kino Jalo aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama i y'a faamuya b'a la o don an y'a fɔ an ka video kɔnɔ k'a taara appel de 20 février n'o ye Kawujimi ka parti kolonden Jugusago parti den faso kumasulu den parti k'o taara réunion kɛnɛ kan mun kosɔn Mali bɛ se ka ci cogo min na Mali bɛ se ka labila cogo min na terroristes bɛ se ka dɛmɛ cogo min na wali jamanaw bɛ se ka lafasa Mali kan cogo min na o taara o ɲɔgɔn dalajɛ kɛ ale segintɔ yan'u ka taa ɲɔgɔn ye kɛ anw y'a kɔfɔ yan yan'u ka taa ɲɔgɔn ye kɛ ne y'a fɔ yan k'a ka numéro di an ka faama ma k'a tɔgɔ di k'a photo di k'a fɛn bɛɛ di n k'u ka nin kafiri den minɛ k'a bɛ WhatsApp groupe kɔnɔ u taara ka so siɲɛ joli ma sɔrɔ ye a y'a ka so bila
ala y'a to a ka masaya la a taara ko a bɛ taa kawji ninnu ka yɛrɛ ɲɔ la walasa olu ka 100 2 d'a ma ka taa ka malo n'a ka fɛnw san u taara u ɲɔgɔn ye la segintɔ an y'an jɔ an ɲɛ n ka cɛ a bɔra sali kɔnɔ dɔrɔn an ye a minɛ k'a kunkolo don bɔrɔ kɔnɔ o ye 2 semaines kɛ k'a ɲini u m'a ye a ko a taara ye kaso bonba la Kassim Kino Diallo k'a taara ye kaso bonba kɔnɔ a tun bɛ c'est à dire hali ni tiɲɛni kɛra Wuranda a b'o image ta ka na ko nin filɛ Mali de kɔnɔ terroriste bɛ k'an balimaw faga ni tiɲɛni kɛra lahara a b'o image ta k'olu bila WhatsApp groupe kɔnɔ ko nin kɛra Burkina de ko terroriste bɛ ka fanga sɔrɔ yen ko se bɛ terroriste ye ka faso buruja ka faso danbe bɔ a la nkalon kɔfilɛ ni ta tiɲɛ ani malo se tɛ e ye wari tɛ e kun i ɲɔgɔn fantan den ma wolo dugukolo kɔ kan i bɛ luwanse de la muso 2 b'i bolo den 30 ni kɔ b'i bolo olu filɛ bi hali sanna ka sɔrɔ ka dun o ma sɔrɔ CDR mɔgɔw y'u ka orange numéro bila réseau sanfɛ ko mɔgɔw ka dɛmɛ di mɔgɔ si ma dɛmɛ di bilahi muso ni denw olu bɛ t'u yɛrɛ sɔrɔ carré kɔnɔ sisan n'i bɛ bɔ kaso la juru bɛ yɛlɛ i la ani taara wotoro poussé yani i ni wotoro poussé ka tila ɲɔgɔn na bilahi i b'i da bɔ Maliko la juru min mana c'est à dire luwanse juru min mana yɛlɛ i la n'i bɔra kaso la n'i ko i bɛ taa wotoro poussé walima ka taa lɔgɔ ci walima ka taa n t'a si dɔn quoi i n'o mana tila ɲɔgɔn na waati o waati e tɛ miiri e da tɛ miiri i y'a faamuya wala jugu sago ko yɛrɛ la e da tɛ don Maliko yɛrɛ la tuguni bilahi n'o b'i bila yɔrɔ la i bɛ kɛ handicapé total de ye handicapé total i bɛ k'o de ye Kassim Kino Diallo kafiri ala jugu bɔnɛma wolo n'afriki den fasoden jugu kafiri bɔnɛma wolo Kassim Kino Diallo bilahi n bɛ ka kuma fɛn fɛn fɔ a ma ni tiɲɛ tɛ ala kana ɲa da kira kan u bɛ WhatsApp groupe kɔnɔ ka faso buruja ka terroriste ka vidéo partager ka terroriste dɛmɛ ka bin faso ka faso danbe bɔ la ka Assimi nɛni k'an bɛɛ lajɛlen nɛni k'an bɛɛ dɔgɔya fasoden ɲuman bɛ yɔrɔ dɔ o bɛ e nɛni k'i buruja k'i danbe bɔ i la a kɔ filɛ nin ye kaso hali aw kana san 20 kaso d'a ma san 30 nin ka jugu ka tɛmɛ Yada Gali kan a ka jugu ka tɛmɛ Amadu Gufa kan da baara ka bon ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan a y'a to kaso la 30 ans n'a bɔra o la ni Mali tɔgɔ fɔra a bɛ boli n'a bɔra kaso la ni Assimi tɔgɔ fɔra a bɛ taa lahara aw kana bila dɛ a y'a den kolonden bɛɛ to u ka sa kaso la ye k'a daminɛ Rasba cɛ la ka taa Kassim a y'u bɛɛ to u ka sa ani zo mun ye faso nafolo suɲɛ a y'u bɛɛ to u ka sa kaso la y'a ka n'u si bila Kassim Kino Diallo muso joli b'a bolo den joli b'a bolo se tɛ e ye bɛ luwanse de la ka t'i ka vie bila danger la fu aw tɛ se ka ciga ci aw tɛ se ka foyi kɛ nin fanga in na k'aw yɛrɛ mago sa fu k'a bɛ kaso bonba la a dalen b'a kɛrɛ kan yen nɔ a bɛ kaso bonba yɔrɔ min na n ka cɛ bilahi n'i taara yen nɔ i bɛ masaya segin a la ma a bɛ yɔrɔ min na n ka cɛ hali k'i da tuma dɔ la a tɛ sɔrɔ k'i da i kote kelen k'a tɛ sɔrɔ jama bolo n'i ye san 1 san 2 san 3 kɛ yen n'i bɔra i bɛ jamana bonya n'i bɔra i bɛ kɛ fasoden ɲuman ye ne y'a f'i ye siɲɛ joli WhatsApp groupe kɔnɔ k'i ka nin dabila don min na i taara tiɲɛni min kɛra Wuranda ni terroriste tun bɛ k'u ka misiw faga ka mugu ci misiw ɲɛnama la a kɛra Wuranda de a taara o image ta ka na bila groupe sanfɛ o don ye kangari da ye n ko bilahi fo ni ala ko tɛ tiɲɛ ye sinon e filɛ nin e tɛ mɛn kɛnɛma tuguni e bɛ taa kaso la parce que ni kafiri denya de ka taa wali jamanaw ka image ta ka n'o nkalon da Mali Burkina la ko nin bɛ ka kɛ anw ka jamana de kɔnɔ or que a taara image minnu ta tellement que kafiri don a dusukun gɛrɛnen don a ɲakili fila cilen Wuranda misi ni Mali misi tɛ kelen ye Wuranda misi ani Burkina misi kelen yɛrɛ tɛ Wuranda misi bɛ ko Faransi misi ninnu filɛ cogo min na o ni anw ka misi ninnu tɛ kelen ye ka to image ta ko ninnu bɛ ka kɛ Mali de kɔnɔ ala ma ye kira ma ye tellement que fasoden jugu don Kassim Kino Diallo a bɛ kaso bonba la bi an b'a ɲini an ka ɲɛmɔgɔ fɛ ala kama kira kama a ye ninnu to u ka sa kaso la nin ye den jugu denw de ye den jugu den bɛɛ kan ka faga kaso de kɔnɔ ye a bɛɛ kan ka si kɛ kaso la cɛkɛ wɛrɛ ko ni kisɛ 100 b'i bolo k'i ka 99 k'i ka ci sokɔnɔ jugu la sokɔnɔ jugu man ɲi dɛ sokɔnɔ jugu o ka jugu ka tɛmɛ kɛnɛma jugu kan n'i y'a mɛn ko danbe kari i y'a faamuya b'a la fasoden ɲumanw la sokɔnɔ jugu de b'u minɛ k'u di kɛnɛma juguw ma a den jugu den fɛn fɛn bɛ a y'a bɛɛ don kaso la Zanbe Konate o don y'a ka vidéo k'a la yan ko Bakari Togola ninnu kana minɛ n b'a fɛn bɛɛ ci Ture ma bilahi n ye n kali ala la ni n tilala vidéo la n b'a bɛɛ ci Ture ma ni Ture y'i minɛ o don n'a m'i minɛ tiɲɛ kɔni dira a ma ye k'an ka zon bila bilakoro fara 3 wa bɛɛ bɛ ten de CDR mɔgɔ ninnu fasoden jugu ninnu bɛɛ bɛ ten de
mais fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲɛ tɛ fɛn min t'a kɔnɔ an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa siri jamana kan siri min ye Bashar al-Assad ka jamana ye Bashar al-Assad u ka jamana i y'a faamuya b'a la Américains bɛ aw yɛrɛ b'a kalama san joli o tun bɛ fɛ ka yen bɛɛ ɲagami ka yen bɛɛ ci ka yen pétrole bɛɛ suɲa grâce à Poutine u lafiyara o tun bɛ fɛ ka président bɔ yen parce que président in ko k'ale ka pétrole tɛ suɲa i y'a faamuya b'a la ale ka jamana tɛ kɛ juguw sago ye Amérique taara bin cɛ kan k'a danbe bɔ a la k'a ka mɔgɔw faga k'a ka dugu jeni ala y'a to a ka masaya la cɛ ye Poutine wele Poutine taara dɛmɛ don a ma alhamdulilayi bi a bɛ lafiya kɔnɔ a ma kɛ juguw sago ye Syrie jamana olu ye décision ta k'u b'a ɲini Amérique fɛ Américains k'u ka jamana bila n'an bɛ taa an bɛ se dɛ Faransi Amérique ninnu bɛ malo ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan ninnu bɛɛ lajɛlen ta bɛ tiɲɛ parce que o ye mɔgɔw tɔɲɔ o ye mɔgɔw bɔnɛ u ni na o ye mɔgɔw ka jamanaw ci o ye mɔgɔw danbe b'u la ni ye hakɛ mɛn a taara berekɛnɛ de ɲini an taara berekɛnɛ ɲini an ye berekɛnɛ sɔrɔ an bɛ k'u bɛɛ kun ci k'u da fara an bɛ ka Faransi kun ci k'a da fara ka Amérique kun ci k'a da fara a Syrie jamana mɔgɔw u ko Amérique ko Américains k'u ka dugukolo bila o tɛ fɛ ka Amérique k'u ka jamana kan tuguni ka tila ka sanction dɔw kan Amérique san hakɛ min k'u ka jamana kɔnɔ o y'u ka dugukolo bɛɛ tiɲɛ k'u ka pétrole bɛɛ suɲa i y'a faamuya b'a la o ye damakasi sɛbɛn don i y'a faamuya b'a la ONU na miliyari 27 miliyari 27 dolari miliyari 27 ko Américains k'o sara comment ça s'appelle Sirikaw ye Américains k'o sara Siri ye parce que o ye Siri dugukolo y'a bɛɛ halaki ka Siri bɛɛ ta tiɲɛ u ka intérêt nɔfɛ ka taa wali jamanaw ci a Siri y'u gɛn ka tila ka sanction da kan ka tila ka i y'a faamuya b'a la a ɲini diɲɛmaw fɛ i y'a faamuya b'a la u ka nin wari hakɛ sara Siri ye o ye tiɲɛni fɛn fɛn kɛ Siri taara n'a bɛɛ preuve ye i y'a faamuya b'a la ONU na droit de l'homme yɛrɛ u tɛ parce que Amérique de ta ye droit de l'homme ye Mali y'a ka plainte da ɲɛnabɔra o de la an bɛɛ bɛ ka taa don birisi la birisi filɛ nin a bɛ ka jama min sɔrɔ bi a bɛ ka jamana hakɛ min récupérer bi a ka bɔ hakili ma a Siri président ye nin décision ta Sirikaw ye nin décision ta ko Américains k'u ka jamana bila sisan a bɛ komi Mali bɛ ka Faransi gɛn cogo min na Burkina bɛ ka Faransi gɛn cogo min na Sirikaw fana bɛ ka Américains gɛn cogo la k'u ka jamana bila olu de t'aw ka jamana o tɛ fɛ ka Américains ye Amérique ye tiɲɛni fan fɛn ladon fana o ye damakasi sɛbɛn don i y'a faamuya b'a la ONU na k'u ka hakɛ segin u ma u k'u ka droit segin u ma o ye kasara min ladon Siri kɔnɔ o ye tiɲɛni min ladon Siri kɔnɔ o ye kɔlɔlɔ min lase Siri ma ko a y'a faamuya wala dagosi ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ k'u ka dolari miliyari 27 k'o sara Sirikaw ye miliyari 27 n'an bɛ taa an bɛ se Amérique bilama bɛ komi samiya bo Faransi bilama bɛ komi samiya bo u nɛgɛ tɛ mɔgɔ si la wa u sɔnkolon de b'u k'u kɛlɛ diɲɛ bɛɛ ye ninnu jogo dɔn bi Amérique ni Faransi olu bɛ balo mɔgɔ sugu de la olu bɛ taa wali jamanaw de ci k'u ka jamana jɔ i mana mɔgɔ dɔ la kasi ko e ka lafiya ala tɛ sɔn abada ka taa mɔgɔ dɔ ka hɛrɛ ta i y'a faamuya b'a la ko e bɛ lafiya n'o ye hali n'a kɛra san 100 de i bɛ malo hali n'a kɛra san 1000 de bilahi malo b'a kɔfɛ ne yɛrɛ ma saraka deli denw bɛ saraka deli ne ta ma tiɲɛ i denw ta bɛ tiɲɛ ka mɔgɔw ta ko e b'i denw ka avenir dilan walima e b'i ka jamana avenir dilan bilahi fufalaki b'i bolo fufalaki Amérique bɛ ka humilier bi Siri kɔnɔ a ka bon hakili ma a bɛ komi Faransi bɛ ka humilier Afrique cogo min na n'an bɛ taa an bɛ se hali bi ala ka tiɲɛ dɛmɛ an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an b'a ɲini Asimi fɛ k'a ɲini comment ça s'appelle Sogɛli fɛ k'a ɲini Mamadu Kasonke fɛ Zuzu ka ɲɛmɔgɔ k'a ɲini Procureur Ture fɛ a ye don WhatsApp groupe kɔnɔ fasoden jugu min bɛ bi a ka bon hakili ma CDR mɔgɔw olu de bɛ ka i y'a faamuya b'a la an ka bateau min jɛnna olu de bɛ ka partager ka terrorisiw dɛmɛ Mali kan n ye n kali ala la ala min ka bon n ka kali ma n'i ye nkalon da o la lahara jɔn don ka taa bɔ o la CDR mɔgɔw b'a la Mariko ka mɔgɔw b'a la Imam Diko i y'a faamuya b'a la a ka mɔgɔ dɔw b'a la Imam Diko yɛrɛ tɛ dɛ a t'a kalama mais mɔgɔ lagasaden dɔw de bɛ yen nɔ k'olu bɛ imam fɛ ka sɔrɔ o tɛ imam fɛ dɔgɔyama min bɛ ka se imam ma olu de nɔ don sinon ne bɛ imam kanubaga minnu dɔn wala hali ni ye dɔ fɔ imam ma olu tɛ kuma parce que olu bɛ imam fɛ olu b'a dɔn n'u ko k'u bɛ mɔgɔw jaabi cogo dɔ la a kɔlɔlɔ bɛ bin imam kan a mɔgɔ sugu dɔw don ko olu bɛ imam fɛ ka sɔrɔ o tɛ imam fɛ tɔɔrɔ fɛn fɛn bɛ imam kan olu de bɛ k'a lase imam ma aw dangaden ninnu tɛ se ka n'u sigi komi ne sigi cogo komi ne filɛ ne téléphone kɔfɛ cogo min na tɛ se ka n'u sigi ka video kɛ o bɛ siran o bɛ WhatsApp groupe de kɔnɔ
jamana bɛ nɛni jamana bɛ buruja ni turɔsiw y'an ka mɔgɔ kelen faga o bɛ yɛlɛ ni turɔsiw y'an ka mɔgɔ kelen faga o bɛ jamana lagosi armée bɛ min aradari bɛ min petiti patata bɛ min mali tɛ se Asimi ka bɔ yen Asimi ye mali ci kuma jugu dama i b'o de mɛn WhatsApp groupe kɔnɔ an b'a ɲini an ka kiiritigɛlaw fɛ CDR mɔgɔ baden de bɛ WhatsApp groupe kɔnɔ comment ça s'appelle Mariko ka mɔgɔw baden bɛ WhatsApp groupe kɔnɔ min ye Imam Diko yɛrɛ ka mɔgɔw tɛ u b'u yɛrɛ kɛ Diko kanubaga de olu caman de bɛ WhatsApp groupe kɔnɔ i y'a faamuya b'a la an ka kiiritigɛlaw k'u ka mɔgɔ bila fan bɛɛ fɛ turɔlusiw fɛn bɛ WhatsApp groupe kɔnɔ a y'u bɛɛ lajɛlen minɛ ka t'u bila kaso la parce que ninnu ka jugu ka tɛmɛ turɔlusiw kan olu de bɛ turɔsiw dɛmɛ u ka kunnafoni di la olu de bɛ turɔsiw dɛmɛ k'u ka information passer olu de bɛ turɔsiw dɛmɛ i y'a faamuya b'a la ka Mali ci olu ka jugu ka tɛmɛ Yada Gali kan o ka jugu ka tɛmɛ Amadu Gufa kan n ye jɛkulu 3 min ka mɔgɔw fɔ a y'u bɛɛ lajɛlen minɛ k'u don kaso la n'aw donna WhatsApp groupe kɔnɔ a bɛɛ ka numéro bɛ yen i y'a faamuya b'a la a bɛɛ bɛ sɔrɔ cogo min na a bɛ solution sɔrɔ o bɛɛ la o bɛɛ kan ka minɛ cogo min na a bɛ solution sɔrɔ o bɛɛ la CDR mɔgɔw bilahi laɲini 2 to olu la bi maliyɛnw bɛɛ ka sa bilahi bɛ na ni kuranɛ bɛ tɛgɛ d'a kan laɲini 2 t'u la bi Asimi ka dɛsɛ joli ka bɔ Mali kɔnɔ n'o kɛra olu bɛ n'u jɔ k'an ko aw kana buwa bɔ yen a ye buwa bɔ yen a tɛ nin aw ma dɛsɛ yan olu ta tiɲɛna u bɛ fɛ bɛɛ ta ka tiɲɛ ala y'u halaki u bɛ fɛ bɛɛ ka halaki u malo yirala bɛɛ la u bɛ fɛ bɛɛ fana ta ka tiɲɛ CDR mɔgɔw u ka gidi a minɛna jɛnɛya la u ka gidi minɛna nkalontigɛ la u ka gidi minɛna wari minɛ na sɔn jugu bɛɛ lajɛlen b'u ka gidi la ala y'a halaki ka ta tiɲɛ ka kɔ jeni ka ɲɛ jeni o hɛni de b'u la o ta tɛ Mali ko ye bi o tɛ Mali yɛrɛ fɛ o bɛ fɛ bi maliyɛn den bɛɛ ka sa mais ala t'aw sago kɛ i ma ye don o don ala bɛ k'aw barika ban hali kize t'aw bolo bi aw sigilen bɛ yiriba de kɔrɔ ye hali kize o tun bɛ taa sigi Jara ka kafe de la Jara fana y'u gɛn ko émission tɛ kɛ parce que n'u taara k'u bɛ taa émission kɛ yen Jara bɛ perdre client caman de la u ka CDR président n'u taara k'u bɛ taa réunion kɛ u ka kafe la ale fana ka kafe bɛ sirada de la Karata Buguni n'u taara k'u bɛ taa réunion kɛ mɔgɔ tɛ kafe min cogo sɔrɔ client caman bɛ perdre o la o fana ko k'u ka taa réunion kɛ yɔrɔ wɛrɛ sisan u bɛ taa sigi riches de kɔrɔ tu kɔnɔ yen nɔ k'u ka CDR média information la passer barika bannen mɔgɔ minnu ma se ka hali u yɛrɛ jɔ ne m'a fɔ ko ne Arasa sera ka ko dilan Mali kɔnɔ o b'a yira k'an bɛ ka kuma min fɔ ko tiɲɛ tɛ hali kize ne kelen bɛ se ka kize jɔ ka di Arasa ma ne kelen bilahi n ye kali ala n bɛ se ka jɔ ka d'a ma u bɛ Arasa kɔ foyi kuma fɔlen filɛ nin ye a bɛ nin kolonkolon a ka se Ture ma a bɛ nin kolonkolon a ka se Mamadu Kasonkɛ ma a ye nin kolonkolon a ka se an ka ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma ko mɔgɔw dɔw bɛ WhatsApp groupe kɔnɔ u ka jugu ni Yada Gali ye u ka jugu ni Amadu Gufa ye u ka jugu ni Sema ye u ka jugu ni turɔsiw ye a bɛ WhatsApp groupe kɔnɔ n ye n kali ala la ala min ka bon n ka kali ma don o don ka faso buruja don o don ka faso nɛni don o don ka nkalon da faso la fɛn min ma kɛ Mali kɔnɔ o nkalon bɛ ta ka da Mali la tiɲɛni min mana kɛ o bɛ waso n'a ye maliyɛn mana sa o b'o kɛ yɛlɛko ye a baden de bɛ WhatsApp groupe kɔnɔ a fɔlen filɛ aw ye n'aw t'a kalama n bɛ bɔ kuma la hakɛto bɛ kuma kɔnɔ Zeska Mete k'i fo k'i wali ɲuman dɔn ala ka bi nɔgɔya voilà ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ wali